Burkina Faso sigikafɔ tile fila kɛnɛ sigira bi juma in na Wagadugu yasa ka furancɛ fanga ɲɛma sugandi dɔgɔkun fila fanga dafirili filanan kɔfɛ kalo 8 kɔnɔna na ne a waliyara kapitɛni Ibrahim Traoré fɛ. A kɔkɔrɔdonbagaw bɛ wuli ka jɔ la k'a ka kɛ fanga ɲɛma ye. A ka ja y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a tɛ a fɛ. Nigeria Kirisoba Cour d'appel ye dansago waleya ɲagili minnu tun bilala furuba fanga fɛ Namdi Kanu Biafra dugutigilakaw ka dugutigi kan wuli ka bɔ yen. Mali la alamisa don na mɔgɔ 9 ni tora bisi fuduni na jamana camancɛ an fanfɛla la dansago kɛla kɛlɛmɛ ka lamaga bila yɔrɔ min kan kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi a waleya kɛra Baɲangara ani Gundaga cɛla la Mopti mara la lakanakɛlaw ka laseli la. Afrique du Sud, énergie solaire kura South Deep damanda la Johannesburg dafɛ bɛna courant di kɛ dama ma fo ka se dama baarakɛyɔrɔ 124 ma Goldfield damantigi ka laseli la. Libi farikolo ɲɛnajɛ bolokurun kɛlɛ sanga wulilenba de bɛ Libi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulonkɛnu ani musolamɔgɔw bolo minnu ye a degeliso bila sen kan yaasa ka musow dege.